An filɛbaw ani ɲantuma aw dan se dɔgɔkun lakalita kɛnɛ kan alamisadon utikalo tile wɔɔrɔ jamana fangabulon ɲɛma ni o ye Abdulaye Mayiga ye ale kɔni ye laseba kɛ a jabala la lase min kɔni ni o tun bɛ tali kɛ furancɛ fanga ka san 5 baaraw minnu kɛra ka se ka walawalali kɛ fanga yɛrɛ sera ka min kɛ a sigi ni bi cɛ ni olu bɛ tali kɛ lakanako kun kan sɔrɔko kun kan ale ni Mali yɛrɛ ni jamana wɛrɛ cɛ kow ɲɛnabɔli ɲɛtaa minnu sɔrɔla o kow la ka se ka o walawala jamanadenw ɲɛkɔrɔ ni sigi sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko Mali ni Algérie ko furukufuruku ma deli ka don u ni ɲɔgɔn cɛ fɔɔ ka taa se ɲɔgɔntana tiɲɛ ma. A kɔni bɛ foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma fila ninnu ma ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye ale ni Algérie jamana ɲɛma u sera ka bɛnkan min sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ waasa ni jamana fila ninnu olu ka bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogo min na. Maa 254 o kɔni ye kɛlɛcɛ kuraw ye minnu bɛna fara jamana lakanabaw kan ni maakɔfɔta ninnu kɔni ye kalan jɔlen sɔrɔ lakanako kun kan sofurula ye ni o bɛ Mopti mara la ni maa ninnu bɛ tali kɛ fɛn min ye maa 87 o kɔni bɛ bɔ Dana Basagu la ni o ye dɔgɔnɔw ka yɛrɛlakana jɛkulu dɔ ye maa 30 o bɛ bɔ Donsotɔnw la maa 140 o kɔni bɛ tali kɛ filajɛkulu minnu bɛ yɛrɛlakana bolo kan fana ninnu kɔni bɛna fara jamana kɛlɛcɛw kan yaasa ka se ka u ɲɛsin banbagaci wale kɛlɛli baaraw ma. Jɛkulu ninnu bɛ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara, Mopti mara ani Bajangara mara la. Nin kɔni ye hakilina ye jamana marabaw fɛ ka se ka yɛrɛlakana tɔn minnu bɛ yen n'a ma ɲɛ ko bɛɛ hakilina ye ka se ka i yɛrɛ lakana banbagaci wale kɛlɛw ma ka se ka u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana yɛrɛ ka lakana minɛn kɔnɔna la. Farikolo ɲɛnajɛba min kun bɛ to ka kɛ Mali jamana kɔnɔ min ni a jɔra a ka can ni san 30 ye ale seginna ka na ko kura ye n'u b'a wele ko Biennale Sportif de Bamako. Nin kɔni ye lajɛ ye min bɛna Mali marabolo 19 bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Bamako faaba la ka se ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw caman boloda dɔgɔkun kelen kɔnɔna la min ni a daminɛna jumadon utukalo tile 7 n'a bɛ kun cɛ utikalo tile 16 nata la. A baara daminɛw kɔni bolodala jamana fangabulon ɲɛma Abdulaye Mayiga ale ka sigi kɔnɔna la ni o senfɛ Niger minisiri min ka caw bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ma ale tun bɛ kɛnɛ kan AES tɔgɔ la. Benin jamana ɲɛma kɔrɔ ni o ye Patrice Talon ye ale sugandila nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka se ka fangabulon dɔ ɲɛmaya kalo 2 yɛrɛ dɔrɔn a bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmaya la nin kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye Sena ye ni o ye wasabulon mankan min bɛ jamana kɔnɔ ni ale kɔni kɔnɔna la maa 25 o de bɛ sugandi jamana ɲɛma Romuald Wardani fɛ. Patrice Talon ale kɛra o maa suganditaw la ka fara Benin jamana ɲɛma kɔrɔ caman kan minnu kɔni sigira nin wasabulon in kɔnɔna la ni a ɲɛmaya o dira Patrice Talon ma alamisa don tɛmɛnen. Nigeria jamana kɔnɔna la maa 300 bɔɲɔnko olu kan bilala ka bɔ banbagaci wale tigilamaw bolo arabadon utikalo tile 5 kɔni Nigeria jamana ɲɛmaw ye lase kɛ k'a yira k'a fɔ ni maa 300 ninnu ni u minɛla jamana kaɲagaya fan fɛ ka taa se cɛmancɛ fan ma ko u kana bilala minnu yɛrɛ cɛma maa 163 olu minɛna février kalo tɛmɛnen maa 145 olu kun minɛna Nigeria kɛrɛfɛdugu dɔw la. Nigeria jamana ɲɛma ni o ye Bola Tinubu ye ale ye jamana finitigilakaw fo kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin baara in tɛmɛcogo ye. An lajɛbaw nin de bɛ dan sigi an ka nin dɔgɔkun lakalita jɛmukan na an b'a fɔ aw kan bɛn kari wɛrɛ nin waati kelen in na.